Nega kanya wolonvla sanga mugan o sera an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka jateminɛna sanfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ ko dugubila o ka fisa ni ladala wuli ye. Anw ni layidu ta aw ye k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo ni jɛmukan ye o kɛnɛ bɛna sigi aw ye ni o ye Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye. Jɛmukan min kɔnɔna la aw ka kunnafoni kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma aw mana kɛ diɲɛ fan o fan bonya ani karama kɔnɔna la walasa aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la. Ay aw bisimila. Biye tarata ye Octobre kalo tile 11 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na ko kura in fɔ don tɛmɛlenw na ka se ka aw ka kunnafoniyaw di aw ma min b'a to aw kelen-kelenna bɛ bɔ kunnasiri la. Aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ k'an lajɛ aw b'aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ sɔgɔmadafɛ foli di aw ma ni o y'a sɔrɔ la aw bɛ sɔgɔmadafɛla la. Maa minnu fana bɛ su kɔrɔbalen na an bɛ sufɛ foli di u ma minnu bɛ tileganfɛla la ka bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoyaw ye. Aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban aw sɔgɔlen no an bɛ aw fo. Maa minnu fana bɛ anw lajɛ ka sɔrɔ ka bɔ ka taga u ka baarakɛyɔrɔw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Radio Renouveau lamɛnbagaw aw ka foli bɛ yan nɔ. Maa o maa bɛ ka an lamɛn 98.1 sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma an bɛ radio ɲɛlɛni lamɛnbagaw fana fo. O kɔfɛ Farankan radio 100 yiri ka bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka nin jɛmukan in cari Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan anw ka dibila baarakɛbagaw an b'u fo o ye laada ye sabula aw ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔli o sababu ɲuman ye olu ye wa studio Bamindaw kɔnɔna la yan nɔ jama dafalen fɛnɛ bɛ yan Umaru Koyita Isa Kaba Siribe Fanta Tumota an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan ko bɛɛ ka bisimila minɛ Umaru Koyita ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye somɔgɔw bɛ di baasi tɛ i ni soli ka bɔ nba i natɔ ko ni ma gɛlɛya misɛnninw sɔrɔ ma gɛlɛyabaw sɔrɔ sa komi sira Bamakɔ sira ko ma nɔgɔ ni samiyɛ sera waati dɔw la gɛlɛya bɛ sira dɔw kan n'an bɔr'o la an ma gɛlɛyaba sɔrɔ d'accord an bɛ foli lase an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma maa maa y'a fɔ cogo min na maa bɛ soli ka wuli k'i sɔn ka na walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ a kɛra Mali fan fa ye fo ka taa se kɔkan jamanaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in kɔnɔna na. Umaru Koyita k'i fo ka yira kanubagaw la ko sɔɔni dɔrɔn i bɛ na don kibaru ka o dayɛlɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛrɛnkɛrɛn ko kura ka di an balima tunkarankew ma sabula maliden caman bɛ tunga fɛ minnu bɛ wuli ka jɔ modèle bɛɛ lajɛlen sabati min b'a to u bɛ se ka nin jɛmukan in lasɔrɔ cogoya min na a mana kɛ u b'an sɔrɔ sira fɛn o fɛn fɛ an ka foli bɛ tunkaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'an ka dugawu bɛ u ye ko Ala ka tunga jaw la ka tunga ɲɛ malo u ma o la bi tarata Octobre kalo tile 11 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni anw ka laseliw bɛna boli fɛn minnu kan olu de filɛ nin ye bi sɔgɔmada in na ko kura i n'a fɔ ni jɛmukan in kɔnɔna la laada don don o don anw bɛ na ni kumasen dɔw ye ka ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan walawalali ale kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na kumasen min sugantilen bɛ anw bolo kɔrɔ o de ye brigade des réseaux sociaux Isa Kaba ale ye ɲininiba kɛ olu kan kibaruya bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo brigade des réseaux sociaux kɔrɔ ye fɛn mun ye a bɛ na o ɲɛfɔ an ye fɔlɔ ani a bɛ tali kɛ fɛn min kan bɛɛ lajɛlen ka kibaruya ka se ka o sɔrɔ fɛn bɛ an ka police nationale ko fɔ ka taa se protection civile ma olu kɔni ka militarisation a babu anw n'a datugu bi Dr Ali Tunkara o hukumu kɔnɔna la an bɛna ale bisimila ka se ka masala ni waleya in ale kan an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la donc kibaru o bɛna dayɛlɛ Umaru Koyita fɛ tan ni ka segin kibaruyaw olu bɛ di Sori Ibrahim Diallo ale fɛ Awa Daɲogo ale bɛ kɛnɛya kunnafoni lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la Alexis Kalamri bɛ bisimila bi ko kura waleya dɔ fana bɛ yen nɔ Alexis ma sɔn min ma tuguni a bɛna tɛmɛ ni o lasew ye an ka don fɔli duman olu bɛ yan nɔ kunnafoni di gafe minnu bɔra bi tarata dɔgɔkun tile 2nan o ɲɛ fɔlɔ kibaruyaw an bɛ kɔn k'o di aw ma ka kɔn nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw cɛ a tɔ bɛ sɔrɔ ka walawala o wagati kofɔlen da ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila ale minɛ anw ka baaraw olu bɛ dayɛlɛ ni wagati boloda cogo de ye ni o ye météo ye. Umaru Koyita donc kibaru ale dayɛlɛ wagati sera alors ko kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kun kan bi
Kibara caman bɛ an ka jamana kunkan ko maa kunnafoni dawe maa kuma sirilen okumu kɔnɔna na an ye kunnafoniyaw ɲini an da bɛna se kunnafoniya caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali finitigilakaw ka ɲɛmaayaso ni o bɛ diripa kɔfɔ u kɔni kunnafonidiso y'a yira k'a fɔ ko bolo dara maa banbagaci dɔw kan maa banbagaci ɲɛmɔgɔ dɔw an bɛna an da se o ma k'o ɲɛfɔ ka fara o kan Kɛɲɛba a yirala k'a fɔ ko taamawaleya dɔ kɔni kɛra ka nisɔngoya jira fɛn bɛ tali kɛ ji min ni o bɛ baji min bɛ dugu cɛci ko o nɔgɔlen don kosɛbɛ ka fara o kan fɛn bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min minɛnen don kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen a yirala k'a fɔ ko sira kura ko bɛ ka bɔ a kow la ko an bɛ ka taa dɔɔni ni maa ninnu u bilali baaraw la ni Seydina Omar Keyita ka yamaruya an bɛna don nin bɛɛ la sisan ka nin walawala an bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ yen nɔ k'i bɛ soli k'i sɔgɔ renouveau la walasa ka se ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ o kun kɔnɔna na an y'a yira a la cogo min na Mali finitigilakaw ka ɲɛmaayaso olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u y'u bolo da maa banbagaci ɲɛmaa dɔ kan min bɛ Abu Anas ko fɔ ni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ Katiba Masina o maa ɲɛmaa dɔ ye ka tɛmɛ ni bataki min bilala dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na finitigilakaw ka ɲɛmaayaso kɔni b'a yira k'a fɔ ko u ye wulikajɔ caman kɛ maa banbagaciw kama an ka camancɛ bolo la fɔ ka taa se kuranfan ma min yɛrɛ kɛra sababu ye ka bolo da maa 44 o ɲɔgɔnna kan wa ko maa 100 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni welela siga kɛmɛ maa minnu na ka fara o kan ni maa banbagaci ninnu ka minɛn caman ko u sera k'olu tiɲɛ ni k'u bolo da dɔw kan finitigilakaw ka ɲɛmaayaso u b'a yira k'a fɔ kɔni ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na ko kabi u ka bataki laban min bɛ yen nɔ ni o bɔra septembre kalo tile 22 san 2022 k'u kɔni wulikajɔ caman kɛ maa banbagaciw kama walasa cogo min na u bɛ ka dangariya min kɛ dugulamaw la ka se ka dɔ bɔ o la ni kun ye diripa ma olu ka bataki sɛbɛn kɔnɔna kuma ye an bɛ tɛmɛ ni kibaru cogoyaw ye halisa fɛn bɛ tali kɛ banbagaci kulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma État islamique Grand Sahara ni bakuruba fɔla a bɛ fɔ a ma EGS a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ an ka camancɛ jamana kɔrɔn fan la ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla nin yɔrɔ tigilamaw fɛ ni a yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan studio tamani maaw fɛ ko n'a yira k'a fɔ cercle min bɛ yen nɔ ni o bɛ Inakar ko fɔ Anderbukan na Elamawan na Kindermen na ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ Menanka marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko o kɔni bɛ bi na ni maa banbagaci ninnu ka bolo kan nin wɔyɔla in yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko u sera ka nin yɔrɔ in ta kɛlɛ caman ani wulikajɔ caman tɛmɛnen de kɔfɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ fana fɛn bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ MSA ani Gatia olu ko fɔ ni olu yɛrɛ ye u bolo bila bɛnkan sɛbɛn na ni a bɛ accord pour la paix ko fɔ a yirala k'a fɔ ko ni maa ninnu ni olu kɛlɛla kosɛbɛ wa ko a kɛra gɛlɛyaba ye nin yɔrɔ kofɔlen na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa i n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw la cogo min na an kɔni bɛ k'an sɛnsɛn dɔɔni ka taa Côte d'Ivoire finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu minɛnen don an ka jamana kɔnɔna na kabi kalo 3 bɔɲɔgɔnko ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko ni finitigilaka ninnu kɔni ko bɛnkan bɛ ɲini ka sɔrɔ u bilali baaraw la ni bibi na maa 49 kun don maa 3 olu bilala a tɔ ye maa 46 ye a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ kunnafonidi sɛbɛnw b'a fɔ cogo min na ni maa finitigilaka 46 ninnu u bɛna bila cogo jumɛn de la ni Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye walasa ka se k'u bila ka taa Togo jamana na u bɛ se ka t'u sɔrɔ ye cogo min i n'a fɔ finitigilaka 3 tɔw bilala cogo min na o kɔni a bɛ n'a fɔ o tɛ Mali ɲɛmɔgɔ olu fɛla ye a ko mana kɛ cogo min na don nataw la an bɛna an da don la k'a bɛɛ lajɛlen walawala Kaye marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba a yirala k'a fɔ ko dugulamaw kɔni y'u kɔni nisɔngoya jira k'a sababu kɛ ji min bɛ yen nɔ ni o bɛ dugu cɛci ni mɔgɔw bɛ ɲɛ a la a yirala k'a fɔ ko ji in kɔni nɔgɔlen don bi na kosɛbɛ k'a sababu kɛ ko mɔgɔw b'u ka jinɔgɔw bila ka taa a la ani ka taa se kaso min bɛ yen nɔ ko o jinɔgɔw ko o bɛɛ lajɛlen bilalen don nin ji in na o kɛ mɛn gɛlɛyaba ye nin yɔrɔ kofɔlen na ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla o y'a jira k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bana wa ka gɛlɛya caman lase mɔgɔw ma Michel Yawo ale ni Mamadu Magasa olu an ka jɛ k'olu ka lase lamɛn kan ɲɛnɔgɔ le awa mɔgɔkɔrɔbaw denmisɛnninw o dundan fara dugulen kan bana le don hali a susu yɛrɛ tɛ ban a bɛɛ bana n'a y'i kin a bana don awa ko nin an kɔni b'a ɲini Kɛɲɛba mɛriw ni a sigiɲɔgɔn ni baden bɛ telu fɛ a ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka ɲaman in cɛ ɲa min na k'a bɔ an kɛrɛfɛla la vraiment ne yɛrɛ mɔdennin yɛrɛ bɛ yan Balabugu yan ala k'an kisi u ma ala k'an ta kunbɛn ka na ibila ji ju la a man ɲi a ji in a man ɲi a man ɲi bi a man ɲi fɛ denmisɛnw tun bɛna k'i ka fɛn bɛɛ kɛ mais bi ko in na kantalen tɛ fɛn bɛɛ bɛ fili a ji la mɔgɔw mana sa o matila kɔrɔw bɛɛ bɛ na fili kɔ kɔnɔ bɛɛ ka kuru ni plasi kɔrɔw a bɛɛ bɛ na fili kɔ kɔnɔ donc n'u ma ɲaɲini a la nin ka banda la a man ɲi dɛ bana bɛ cayalen quoi ni saya kɛra suw ka fini kɔrɔ
God batla koro bagaw mana faga fembe nyega mana labo ni nyama e mo bolo do ni anyi nya ko be ka kemi ko me ta ke ko ka so ko folo fe an tumbanga barabeki ko jide an be tubulu tan be fembe ke e minon be ko ala donc o de yansi anya laje ni solution ma sora la be jouer mo ka e refléter si say bolo di nuna parce que jibe ka bo ko be io filmer yaye kena be soro tuko di ebe na ibni jimuna ebe na ga fini ko jimuna bana bagato ga fonde be na kola nyama be ko de la mais bi anya la bayro mu ni ko kelen ba be se ga tiaro mu ko ji ebe tiaro mu situ ko fitini ma mun be dugu traverser dem se mun ba sen ko e ba kaso bomba mo ko keme saba ani mo ko bidu be ba bono ko kivu bombe ni jibe ka kono kaso la mo be mu utiliser litri ba woro ni dongodo min litri be fasinya woro o de be bla dongodo kana bon anga ni ko jina dugu nyamoro de kanga laje ka fo dokera antise ka to ni la haina ni mo ma ki fe ga kiya ami temani kuna fani choyo ye alisa femi ko ni gawo marabulo kono na ayirala ka fo ku ka taji ko ni takabo yenno ku dan kare siglendo o barola kunu go ntenendo afa ma chama ni ulu ko ni ku tajita ka fo ka bo gawo ku kunda entaha kaka ayirala ka fo ku ulu ko ni benani ay ka fo ku dan siglendo ni barena ni wala ngere ko ni kera wobaria ale poste de contrôle kere felala ayirala ka fo ku ka tajita ka bo gawo kata na ye kere fe yoro nununa ku dan siglendo o bara nununa adabara bude kama kunjumeni bala umuga ku anga chekalega la sulame ina fa kuna fulidila munume gaw ulia ira chugami wale ami yerewe talike la kana kokan aira la ka fo ka boni taji letiri bisawe gaw kono ko tegabili ko wala sa o wale ka sabati fo yamariya ka soro gendarmerie yorola ani sebenga kibolo mima ira ka fo ibisa ka boni taji ye gaw kono no e taji letiri bisawe ina fa kuna fundilaw yɛrɛ y'a yira cogoya min na k'a dabɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ tajiko ta fanfɛla fɛ min yɛrɛ bɛ bɔ Gao ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ n'a yɛrɛ yirala k'a fɔ ko kuma dɔw la a bɛ di banbagaciw ma i n'a fɔ ka hakili jigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a laɲini wale o wale bɛ kɛ sababu ye ka taji se banbagaciw ma ka tɛmɛ Gao fɛ o ka dabila. Ambe temeni kuna fani chugoyo ye alisa femi koni ko Guinée ko ulu koni la nyini ke France fe wala sa France ka se ka dementu ma finitiki la ko kunda ka se ka ulu chela ani Mali che la ni obe frontière ko fo ka se ka ye la kana nyini galimi ni mawjo ku ujerala o de ka fo ko colonel Mamadi Doumbia ko ale koni ke yelma abiki yere jeya Maliewa ka temeni kuna fana menu sorola min bora ni jogo frontière kono na ayirala ka fo ko fembi talike Guinée ale jamana nyamo la ko olu ko ni alla nyini dugudugu la fembi me France fintikila ka ko fo ko olu ka se ka olu ni Mali che danche ka se ka ulakana ni obe frontière ko fo ka soro bibina be bado ka fo France jamana ani Mali gele chaman be union che hukum kono na sa ko o kono me ke sababu ye ka siga do Mali ani Guinée obika bulodi nyoma minke nyoma wala sa chugo mina ni jamana fly obisega je ka barake nyoma fe chugo mina ako manaka chugo mina kuno fonto kono na amina ndado abela jirena ka wala wata tumata ni ko kuno fonto ko follow ya saraka minu farnyonka ni sanga kono na Umar Koita kifo ame anciense ni okunafonyo ye alsa tagalenya fe ibedo kibaru to konna la ni obedo kibaru ta ko flana ale ko fo ni sanga konna la ame taga flake fanfe sori Ibrahim Diallo amena ale bismillah akasika an la donia anga siraba la halayo ka biso ko madaina tanga segmi okumunu konna la anga sira orobe la halaya min kono anwa binege karafitigi oyo Fuseini Dawiye abena woli bla sori ma